بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ولا أمفلك علف كايرا لا أبل مانجنا دنجنا كجيبك كانوا نوجرا كبوسان كسيجي بمقو يرمجو كادبوني كونانا أنكر مغاشر بدر علي سعر كجيبودو كاكالدينو ولا الحمد لله أمبل ماندو يوم سرويا أنكر بقودو dine siraka olu yan sɔrɔ yan o nana foli kɛ an ka seko la u bɛ u ka yɔrɔ la u ye nafa minnu ye an ka seko la a ka diinɛ baara la a ka silamɛya baara la a ka idara tiɲɛ tali la diinɛ kɔnɔna na mɔgɔya yɛrɛ kɔnɔna na u ye nafa minnu y'a la k'u y'a kanu bi sɔgɔmaden na ka na bɔ an ka seko la ka na o foliw n'o bonya seko k'a la o la an balimaw de b'an ɲɛkɔrɔ o la bi u ye nafa minnu ye karamɔgɔ la u bɛna o dɔw fɔ anw ɲɛna kuma dɔw la lamɛnbagaw bɛ se ka nafa dɔ ye karamɔgɔ la k'a sɔrɔ minnu b'a kɔrɔ ni karamɔgɔ yɛrɛ t'o dɔn yɛrɛ o la u ye nafa minnu y'a la halisa aw n'anw an bɛna jɛ ko o image ninnu lajɛ u ye nafa minnu ye o bɛn'o ɲɛfɔ bi ni Ala sɔnn'a ma o la foyi t'an fɛ ka Ala fo kɔ Ala ka tiɲɛ dɛmɛ Ala ka ɲɛ o k'a dɛmɛbaga ye. Ala fuka barikada ka wari ka solege kirenga kira fɔlɔ ani kira laban bi an ma yirimajɔ kadɔ buguni na an karamɔgɔ Badara Ali Sangare fɛ ne yɛrɛ tɔgɔ Sagana Kulubali ne bɛ Barawuli mara la Barawuli kɛrɛfɛ la sigi a dugu ye ko Sigimawuli o tiɲɛ yɛrɛ la n b'an karamɔgɔ Badara Ali Sangare lamɛn an ye ɲɔgɔn dɔn karamɔgɔ Nuhu Jara sababu la fana n ye faamuya caman sɔrɔ a ka waajibiw la Ala kota siraw i n'a fɔ jɛnɛya i n'a fɔ juguya siraw kan fana ne ye faamuya caman sɔrɔ a ka waajibiw la o sababu la don min sera ka foli k'a la ka na ɲɛ da Ala ka dugawu ɲini a fɛ hali a ka dugawu k'an ye Ala ka limaniya sabati an dusukun na voilà an balima assalamu alaikum da muna fara kan ka fa ina assalamu alaikum bismillahir abal magado ne to Musa jamu marako ka bo bani ko marala ne ni karamɔgɔ Ali an bɛ fankelen mɔgɔ ye bon Ala ko tiɲɛ mɔgɔ man karamɔgɔ yira ne na Ala ko tiɲɛ ne yɛrɛ y'a ye réseau sanfɛ a ka wajuw cogoya la tiɲɛ la n dusukun dara la kosɛbɛ a ye min fɔ a ye min wasa k'a ye nin bɔra ne yɛrɛ ka yɔrɔ la tiɲɛ la n fa wuli ka na ɲɛ da a kan ka na dakuɲɛ fila foli ka ye ka dugawu ka ye ka dugawu ɲini a fɛ vraiment Ala ye nin kɛ ne yɛrɛ somɔgɔ ye bi a ye ne wasa kosɛbɛ kosɛbɛ parce que don o don an bɛ ka girin wali faso mɔgɔw de nɔfɛ sugu jɛ o jɛ donc ni Ala ye yelen dɔ minɛ i yɛrɛ kɛrɛfɛ kan ka fɛɛrɛ kɛ o yelen bɛ mana cogo min na dɔ bɛ fara o cogo min na donc se kɔni t'an ɲɛ dabali t'an ɲɛ mais n nakun ye ka na ɲɛ da kan ka foli k'a la ka remercier kosɛbɛ u bɛ baara minɛ yarabi ka ɲini Ala fɛ Ala ka sankɔrɔta halisa Ala ka baara ɲɛfɔ ɲɛ a bolo a mago bɛ banikɔrɔ ka don da min fɛ yarabi Ala ka banikɔrɔ don da fɛ kisi ni tanga Ala k'o d'an ma wasa ni sɔrɔ Ala k'o d'an ma Ala k'an sago d'an ma Ala k'an sutura Ala yɛrɛ bonya kama caman min kɔnɔ kosɔn an karamɔgɔ ye dara kɔnɔ kama sɔli ala rasuli I b'o banikɔ dugu jumɛn ne b'o banikɔ Sanso mara la Sanso awɔ من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله محمد وسلم أم صل كرام كرا سمو لغا كشيان نما كرا محمد وعلى سمو أم الله فوق بركدا أم علي سانغري فيان يريما جو كادو برونا oni togo Usman Traoré kabo Sikaso marala dugumi do ko Mandela on ye Ali don sawo minanya don show sawela show yɛrɛ sigili ne ba Abidjan a fana bɛ du Mandela n y'a dɔn Ali de tɛ show le sawoya la bon n ye Ali dɔn show sawela bon n y'a sɔrɔ k'a fɔ dɔnnibagaw bɛ dugukolo sanfɛ o ka ca mais dɔnnibaga min bɛ a ka denmisɛnya to a yɛrɛ la ka tugu Ala nɔfɛ k'a fɔ k'a bɛ a denmisɛnɲɔgɔnw fana waju
ayara ɲɔgɔnnaw k'o ka kojugu dabila bon n y'a ye vraiment n ma se ka dan sɔrɔ la u fɛ n y'a kanu u fana kama n y'a kanu o kama bon n fana bɔra Abidjan ka na Bamakɔ yan ne yɛrɛ sigilen bɛ Muntugula Bamakɔ quartier min tɔgɔ ye ko Muntugula ne yɛrɛ sigilen don yen n sela n nana foli bila la silamɛya ye an bɛɛ ye kelen an bɛɛ ye balima kelen n nana foli bila la ka tila ka an ye ɲɔgɔn dɔ sababu minnu tilala k'o fana f'a ye a ko vraiment ale bɛ show dɔn bon an ye foli kɛ o la a ko vraiment ko ale bɛ Ala fo k'a barikada n nana foli minnu k'a la bon vraiment n y'a sɔrɔ dɔnnibagaw ka ca mais tiɲɛ yɛrɛ la n b'a ɲɔgɔnna ye quoi bari hali n'i nana a ka so a b'i kunbɛn ni bonya ye a b'i kunbɛn ni karama ye tiɲɛ yɛrɛ la a ye n fa quoi ko n bɛna foli bila la bi donya nin na k'a fo k'a barikada o foli de tun don n bɛ foli di an balimaw bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn bɛna nin video bɛɛ lajɛlen n bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma an ni ce aw ka Ali kanu na Ala ka an bɛɛ sa Ali ka ladiliw sira kan an karamɔgɔ Seydi Seku Usumani Madani Hayidara an b'a fo k'a barikada ale min kɛra an bɛɛ sababu ye an nana ale fɛ yan bi an b'a Ala fo k'a barikada Ala k'an karamɔgɔ Ala ka sida ni kɛnɛya d'a ma Ala ka denbaya Ala kana jugu tanya mɛ Ala ka jugu dɛsɛ a ka laɲini min ye diɲɛ hɛrɛ sɔrɔ la ni lahara la Ala ka nɔgɔya ye a n'a ka denbaya Ala k'o kɛ kira Muhamadu bonya kama sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة في الدين. سلام أنبي ألفو أنبي على بركة كعلى ولي مندو بنانا كجين كبيت وكلو كلتان أنفلا ساكلو سبنا سابافلا أنموغا أنسبا kabe sungolo makono ma ambe Bamako yirmajo kado bula anyere kadema kono ya anga no nyanzoro ya na mbalimo kafu yi boru kaso unanu kaso koko bismillah ala kira baba fa sallallahu alaihi wasallam ako mo flami non kanu ya jena ya ala kama kanu be noroy kaddu unilahara gelya bece awole kanu ala de kama warko tanje sanuko tanje fonya ala tamin fo anyere wujugo aw yo limina ka dawo de la ka tugo anofe o ko fe kun kira kali ba fa sallallahu alaihi wasallam ako salame boli kasu kata boy balma salame la ala kama jango itara boy balma salame mina qur'an ayat be mamen kumulula baraji bola min kabo ko salame were kanyum sekereli ala kama kitabu doko baraji kabo hiji bioro dongo hiji keme me ka fe aw nyana doro ko ni baraji bay ni ko bay wallahi ra jodo ni dalude aw bolo ka fara jere le mo min tura don ba ci fi no fe halo dew ni deto manga ibi dole noro ya dina kala de dila kadame dila kamo may dila hali de ma karage faga baraka ma samari o ma ka boga yoro lampi ka kilometri caman boli ka tɛmɛ quartier kan k'a ka baaraw bila ka na an foya foyi tɛ foli kɔ an balimakɛ Nabila Musa tɔgɔma yɛrɛ bɔra ka kuma dɔ fɔ a fɔ Banikɔ ka di ne ye ni Bamako ye i b'o dɔn hali ni ne siyɔrɔ lajɛ Bamako ka taa ne siyɔrɔ filɛ Banikɔ i b'a dɔn ko faso de ka di ne ye ni diɲɛ yɔrɔ bɛɛ ye o kɔfɛ n bɛ tourner min kɛ ani n bɛ kuma min fɔ faso kɔnɔ faso kanu de b'a kɛ sinon kuma minnu don minnu tɛ se ka fɔ fiyewu ka ɲɛnamaya kɛ a kɔfɛ olu de don an ka dugu in n'an ka kabila in doyila mara gɛlɛya min b'anw fɛ yen dɔɔnin tɛ diɲɛ jamana bɛɛ ka gɛlɛn mɛ anw fɛ yen Banikɔ mara kɔnɔ n'i yɛrɛ ye dɔɔnin sɔrɔ tugan fɛ Banikɔ kan i bɛ so jɔ Bamakɔ ka so jɔ tugan fɛ ka mobili san Bamakɔ k'a sa tugan fɛ mɛ n'i taara soni kelen jɔ so n'i m'i ko u b'i faga sangare si tɛ si ka hɛrɛ fɛ bon dabali jugu min b'anw fɛ yen o tɛ Mali dugu si la parce que moriya dɔnni b'an fɛ yen jiri dɔnni b'an fɛ yen turabu dɔnni b'an fɛ yen bamananya dɔnni b'an fɛ yen c'est à dire kilisi dɔnni b'an fɛ yen sumaya dɔnni b'an fɛ yen o kɔfɛ suya dɔnni b'an fɛ yen nin bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ kabila min kɔnɔ o de ye Banikɔ ye o tuma ni Ala ye parce que a bɔra ka kuma dɔ fɔ n'o Nabila Musa ye ko ni ne ɲɔgɔnna cɛyara anw ɲɔgɔnna cɛyali tɛ hɛrɛ a yɛrɛ ma
parce que on bɛ n'a fɔ ala ka gendarme n'ala ka polisi bon ni gendarme ni polisi taalen yɔrɔ yɔrɔ la o kɔrɔ ko kojugu dɔ bɛ yen bon ni ala ye anw bila aw ka banuko k'an wolo ye dɔrɔn k'anw kɛ banuko kɛ dɔrɔn o kɔrɔ ko kojugu bɛ banuko ala ye karamɔgɔ Haidara kɛ Mali ye ko kojugu bɛ Mali la a y'a kɛ Segu région ko kojugu bɛ Segu région na a y'a sigi Bamakɔ yan ko kojugu bɛ Bamakɔ yan o tuma ala ka maabaw ala ka maa ɲumanw o de ye ala ka homme de confiance ye kunfin nka olu de ye ala ka gendarme n'ala ka sɔrɔdasiw ni y'olu cɛ kelen ye dɔrɔn o kɔrɔ ko masiba bɛ yen bon olu caman yeli yɛrɛ de ye masiba yɛrɛ caman kun mais ni ala sɔnna fana n'aw tugura an kɔ a bɛ dilan wa an dalen b'a la fana a bɛ dilan an ka dugu n'an ka kabila gɛlɛya min b'a kɔnɔ a bɛ wuli n bɛ dugu dɔ f'i ye sisan datɔ dola kɛrɛfɛ dugu dɔ ani dola cɛ tɛ tɛmɛ kulo tan bɔ ɲɔgɔn ko kan dugumɔgɔw nana fɔ ne ko karamɔgɔ ne ko naamu ko i nana an fɛ a diyara n ye mais ko hamina ko kelen b'an na an b'o f'i ye n ko a bisimila ko anw fɛ yan ko san o san ko den bɛ saya 28 san o san ko n'a dɔgɔyara 26 ko seliba ɲɛkɔrɔla 10 bɛ se ka sa seliba tɛmɛnen kɔ 6 bɛ se ka sa seli fitiri ɲɛkɔrɔ 8 bɛ se ka sa a u y'a fɔ o cogo la fo ka taa 28 dafa a n ko n y'a faamu n ko n'a y'a sɔrɔ ala ka kuranɛ aya don parce que ala ko kuranɛ kɔnɔ ko kul nafsin izaikatul maut ala ko ni ala ye ni o ni da b'a bɛɛ faga n'a kɛra ala ka saya ye n ko mɔgɔ tɛ se k'o kunbɛn nka ni ala ta tɛ aw ka ne kɔnɔ ta dɛ san 2 u ye n kɔnɔ ɲinɛya san 5 de n kalena Muhamadu ka ala la danfɛ adamaden min sara a dugu bɛɛ kɔnɔ mɔgɔ 8 bilahi o mɔgɔ 8 fana a bɛɛ ye cɛkɔrɔba ye fo den 2 c'est-à-dire a bɛɛ ye dugu in mɔgɔ ye mais a bɛɛ tɛ dugu yɛrɛ sigibaga ye dɔw sara dugu wɛrɛ la an y'o su bɛɛ fara kan o tulo bɛ na sisan o tuma k'a fɔ dɔrɔn san 4 san 5 mɔgɔ 8 de kɛra su yɛrɛ bɛɛ ye mais aw ka su yɛrɛ totali ka kɔrɔ denmisɛnnin dama kun ye 28 ye cɛkɔrɔba kun t'o la musokɔrɔba kun t'o la mais cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka fara denmisɛnninw kan o bɛɛ na 8 ma san 5 kɔnɔ n'i y'o kila sisan o tɛ tɛmɛ 2 kan hali o tɛ 2 yɛrɛ dɔn o tuma i bɛ se k'a ye ten ko minnu kun sara o kun tɛ ala ye n'o tɛ ni ala don ala ka saya mɔgɔ tɛ se k'o kunbɛn ni ala mago bɛ ne la ne faga m'o dɔn mais ni ala ka saya tɛ ni ko wɛrɛ don n'i ye ko wɛrɛ kɛ o b'o kunbɛn o tuma san 1 sisan 28 o bɛ bɛn 56 de ma 56 o bɛ bɛn 112 de ma ka 28 fara o kan mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 40 kɔ o de ni sovere filɛ nin ye k'o fara mɔgɔw kan san 5 kɔnɔ a ma nɔgɔ quoi an balimamuso dɔ subaga dɔ don a nana san 12 11 a donna suya la a somɔgɔw nana ne fɛ yen ne y'a ɲininka a ko ne ma ko ale bɛ suya la ko ɲinan y'a san 3 ye ale tun bɛ san 14 la ne ko n ka kɛra baara ye mais ale ka kuma ale ko ne ma ko baninko k'a daminɛ Fana ka taa bila fo Ganadugu kɔnɔ ko baninko kɔnɔ bi ko suya la ko juru hakɛ min bɛ baninko kɔnɔ na ko mɔgɔ 3 millions ani kɔ de juru bɛ baninko la min kan ka faga n'u dɛsɛra k'a faga ko fo diɲɛ suba yɛrɛ bɛɛ bɛ ɲini ka baninko sipan parce que u tɛ ka se ka mɔgɔ di kosɛbɛ bilen o tilala a tilala ka dugu tila 3 millions a tilala ka tila dugu la kun duguni dɔw bɛ yen o tɛ bɛrɛ ni ye ko mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 62 juru b'olu la dugu dɔw bɛ yen o tɛ bɛrɛ ye ko mɔgɔ 300 b'olu la dugu o dugu bɛ baninko a y'a tila bɛɛ la deni a tilala ne ko n y'a faamu n ko mais e donna suya la cogo di n bɛ fɛ k'a dɔn a ko ale mɔmuso de y'ale don n ko mais o y'i don ko mun kɛra parce que k'ale mɔmuso de ko k'a b'ale ba faga mɔmuso dɛsɛra k'o faga mɔmuso fana y'ale nɛgɛ k'ale don suya la pour que ale k'a ba faga k'a di mɔmuso ma n ko bon o tuma n y'a faamuya n ko mais min ɲininka e donna suya la don jumɛn a y'a don n'o fɔ i donna ni mɔgɔ a ye mɔgɔ jɔn de dun o ye min dun a y'o fɔ a ko muso dɔ bɛ yen k'o furula san 22 a ye denmusonin 1 sɔrɔ ko a denmusonin 1 tɔgɔ ko Ayisata ko o denmusonin 1 de fagara subaw fɛ ko a sogo tilara don min ko ale ye min sɔrɔ k'o bɛnna bulon mɔgɔw ma k'o kɛra ale don don ye n ko bon o tuma e ka hakilila ye jumɛn n ko e ma furu fɔlɔ i ye mɔgɔtigi ɲumanin ye i bɛ kalan na kilasi 7 hakɛ i ma furu fɔlɔ o tuma n ko an b'a kɛ cogo di e bɛ fɛ an k'a kɛ cogo di ko n'an bɛ se ka fɛn min kɛ k'ale bɔ ko an k'o kɛ mais ko n'an y'o kɛ n'an m'ale sabakɔrɔ ko ale mɔmuso bɛna ale faga n'ale taara so n ko n y'a faamu bilayi deni ye dalu dɔw fɔ ne ye kabako don quoi mɔgɔ bɛ bɔ cogo di ka taa Faransi
suba bi do tika fara ko chogodi ibi do diri ko chogodi u te move aya befo ne ko me e ka shuya e ba ya to de bi shuya la mi fa udon akone ka Qur'an aya do de bi ko de aya do de fo ko wa min shar'i nafasati fil uqad ko do aya min fo ko ale bamuso bi shu beke ka de la men ko ale bamuso no aya de durisa kunguru la bamuso o de fo do do akato boko dongile ko ale nana kam na shubiya turbala ko bagirna ka wuli ka de tegata bugdala bakele ka mele sisa abe sandal gina do ba de dige si ka bna faka ka ba ko faka nyefo afana ko cena kan de shuya ko ye ale mele to ye logo mo wa min shar na fasad fil kadi ngem saka mu vodo ka akwa kalna alala ko ne afoto mo ko do ko ni mo ni fo shufe dato wala ka dibi I ka kura yele be faka kan vo itega dali de bizonu no ba to la ka doki da ko do be shubo man ga ba be itega la do kasra ere bo fiyo o parce que ko kura aya mun jigina shubo ka ko kura aya la mabado ni ayi o ma ka ira don ça veut dire mo mo shuyo ko te chen abi to ma se shubo adu de la ni yayi ni bora ya kata Afrique centrale la Cameroun Nigeria shubo ko kuma da hali to talai Benin Cotonou nous sommes fatala Cameroun quartier d'Oré bi shubo be mo be direct Benin o kuma ka fo don shubo ko kuma ko ni gundo te quoi ka fo fe no ko mo ta fe mi nyoro non eta nyero de no te ko bisina ka bi ala kira kire la o bisina o be kan mo fo ka o be kan mo do o kuma bano ko na be mi na sisan ko ka tonsi do buluda ko ka shukoji kengono num passé nyuma ko wala so ka saka mo do fo ka sino ko shuya ta saka mo bere double ano ko bashite deni ngori ma do tane ka ta angeka ala wele ai pour que ka saka bonu ngoina akoni ma ko karamo wala na ko shubo be ala wele su ye bela ko ne bi saka ta chogodi da bana kofe ka wati